Kunu alamsa je kalo kle muga samba fla ani muga ani nani kasangani tonton pal aleni bigini baga royaume keti oluka conserva min bolodale no ka chini sibidi kono je kalo kle muga ani fla samba fla ani muga nani ni abinake sa du 26 merci la yirima joka olu feno ka sikata nyefolike au concert koni boloda choko koni ga ni min kera conférence de presse ici fait akera prestige consulting na mayamugo faso kanu konala. Parce que c'est pas une question de fans, c'est une question de religion. Atemena au Kakwa. Ambora 26 mars la 500. Modo begata kata konya ini déjà. Chendolu na lu bese kata fan me fe buru ka fere o ma. No kuma au kana siga siga parce que c'est une flade no ni mai do ka mai do. Kuma bi bolo parler. Non voilà. Donc prestige a ila ka fonzi. Ube poja nga chogo na ula yela mare kwa. Sabula jama bena dore ko nala. Jama ka cha. Donc poja mu la ke flade. Abe par buye yan fe. Aba to la be par bu tunu be na yan fe. C'est comme on a choix de la maman. Intégrez votre prestige s'il vous plaît. Merci Bolodi. Et bien faux. Fin si on va prendre kasi en bon bien faux ka wala. Bolodi. Masarenke funenta kanga fa. Masarenke adafale. Comme mauba don togomi. Akewale na ketchula. Akatama ngara uta nofe. Akera saraka mbisi faso kona tunganga faka. Amanga balu. Amadu de kuma dirima yororo. Kuma dirima jamano jamanaka. Sanega kuma da fara fara ne ba boti fara ka soka dini parce que ya do mo masra ni nti tanu wari kama bile wallahi chaw kolila la yororo ya dini mai nti tanu fini kama bile chaw do fini desararo ye ne tatemoka pal ne te tanu bile avion mono yala kama no te fado me do ne be sanfo waye do nti tanu kama nati tanu ngibi palma la donc trop wala be singi la donc otade pal bitanu fengele ni kama ijugo jugo ti masaren kamina e ma ifado bi suri ne bi balo ila do no ya dablo bis amadu do kana dabla ati palmer bo palmer yala donc da do le falika mine ba do santani kilema ya be galla ma be premier position mo ma famio Ngefalenga di be ngalama di be mangala di ni bingini bagama tumana wajibu dongi bismillah ko do ka fo kite talintanye te finentanye ene bi telu frusri ka fino frusri ka gara go frusri way ba be ko do si ça va faire maintenant vous m'avez au plan ka vechissement c'est ka subrandi to na so bigiti se ka ne foli kanye palmer ba dafa vechissement c'est subrandi ni kuye on est fait mode do on est fait mode do ate fango droit aywa question garage trop 26 mars choisir de faussier en kanu ba kama parce que on me para mina ambala en kanu ba hawdi ambe shuni le boli mina en kanu ba hawdi kanu ba hawdi ala nyini ko ka 26 mars ta ko doron de kanu boli cette année la pranga karen ke tian kunda 26 mars ka kanye ko la kanye gala la kanye bon la reine qui est à photo au bala allez ni fana ni ala ye jama sanuma play ko jama mi kadu ka soro nogote kanu mi no luti ko yoro wara ni 26 mars de jawu ni tan et puis kadaka ni mana bama ko lamini to to be bitalla 26 mars oh on clale palais ani yoro chama aya fo son no to bina palais des sports uniforme de quoi faire ou bita yoro na on taray bon merci à fo concert amba ladje ka kodo ke mimbeto histoire là nous on ne veut pas la quantité mais on veut la qualité maman o de yato a 100 plat plein ou be munumunu na tiani nyonche a sera yoro de la ndogoro dogo ay doli jigite sa sino avion mo ba fo ko au taka au saka so garage ay na suwa kana dofo donc o de kerani avion korani donc mi mena ke 26 mars la même mi fois na se ka mi famille adon aya siga aya blau molola
scène fla de benake. Ah bon, scène fla. Du jamais vu. C'est-à-dire, n'est rien fla ne mega nyafo ka nyafo. Avec une calo savo. Moi famille fo biouya famille. Bidi antara kata tracé va faut que sauve na jotwa. Prestige consulting. Prestige consulting. Amenaye pour la première fois. La reine Keti Jolemi Sendoka, le roi au Jolemi Sendoka, au Bounia Signoma, au Boko Lade. Pour la première fois au Mali, Nama Kenama Fonyanati Yavale. Pour la première fois au Mali, Abaye, Erisi Kelemega Filmedique, Kamera Jolembe ou Flala, mais au Benyana Gabo et Kalan Kelengeneka. C'est plus ma technicien Bafa, mon micro. Au de Jamakacha. Donc, amène Minke ça. Amène Minke ça. Chez, tu me suis? Oui, oui. Amène Minke ça. Palmer Béa. Beginning Béa. Et Alexis Ani Obré. Ani Obré ni Tobéa. Ne Koumauka essayé nous baisser à 205 000, 200 on a 5 000 30 ans, on a 200 on a clan. Pour faire un pour que ça fait parce que mon dos bé dématri de nous te que la deux la jona ka ko ke ka ta ko là-bas. Donc on donne amo no clan ka faraka. O ere be ka faraka ka place de créer au bo yetuni. Parce que place de dafara pas. Parce que place akaya mi plalae o tike akaya de kanga. Normalement, il y a pas. Donc du coup, ne va faire ni doina. Aye ni kuma ina mais ne va faire doina. Mo kana ta kibita parce que ante son tike faire là do be kata tike faire dala. Ante fo bakala. Anya me concert to la no bora jamana munu ga concert be ke to gamna. Afere be fe ko ludi la digi. Mo kana do ka tike bibolo to na do iga fa da fala do itarisi. Donc, nous attention, dans quelques instants, les choses sérieuses vont commencer. Le couple, Kate, Royaume, Kate vont faire leur entrée. Et maintenant, vous allez, à votre tour, la maison va Palmer Mangamedron. Bonsoir. Donc, il y a un beginning de Singapour. Aïe, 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 non, à tout, à tout, faut aïe, aïe, faut. Il va nous conseiller une théorie, oui. Comment vous avez pas de la c'est, nous conseillons aïe, aïe, conseiller. On va faire un don bien. Ah bon, on va faire un don bien. On va conseiller bien. Buranga kejole ni concert te aye concert anya fanyana ni concert ye menya amina concert de ira mali on a concert de so te wele daga di te wele kuma bala ko so te wele mu fala teke daga di te wele fosa dida ambiance amina ira mali on artiste ya ira femi kuma bala comment on a ça quand tige quoi fera quoi d'or là ko wakabe na fere 26 mars na quoi te fere dala de guichet konnala ni mi tara ni ma se ki tige soro a don jusqu'à 19h tige be fere 19h mana se ka soro mi ma tige soro e bi ta ke ni image bora TikTok ka ibata donc ni tara kana tige sa kene ma de ibe ta guichet la ibiga tige sa il y a qui s'est la biga tige ça. Bon, comme à mi faut à yedem na mi faut concert ya. Concert glan na go comme moteur ni vitesse do ni premier ba kapara, ni deuxième ba kapara, ni troisième ba kapara, ni quatrième ba kapara. Aglané le tenir. Mais quand tu as pris tu portes ta porte ta pris ta porte ta et puis moi il me si gars faire parce que yoro do bina se ou no tusi gosi faut que comment casser kaboka anu bigiri balu anu parna refane no donc amatani koye sabla nyoka chawula fitiri be cassé Digini and Palmer will come over the sugar fund. And in for the principality film for me, insistant and waiting if c'est très important. Now Tara Amana Tiki Sayoro and Kishi Konata. Yet Tiki Sayoro and Kishi Konata need to Agala. No, a foreign wanting a big public from the donc c'est très important. D'accord? Donc Palmer Digini, Ismaël Balodi.
wele kam be aw bolo wakati na kayeshi ala jeboko ma ala no boko ma je fanta na ni bela jele fe ma me fe ko la si mo fe ga mani do fo anga émission do temena sans star blue demisene munu yi compétition ko kono donc bala ko bigini junior ani fon u farla nyonga hunna na ambi yani Palmer kana ugoku bita stade lay abi komi ibaro bigini gal la bentu ya to retard doni tara doni bo ande bo famia c'est ibaro ni makaji do sans États-Unis ka do sans France ka do sans Conakry ka do sans Abidjan ka do sans Niger ka do sans Ségou ka klaka c'est Palmer bigini be na ba so Palmer jole bi dala Alexis Lunga koko be o dai voilà ale jole be dala na kale da fo ayele don ya kan kere na ko guru bara ka to ga si apa le re ko ale re ka guru bara bena akumbore do Palmer ni bigini bigini Palmer ni bigini Palmer ni bigini Palmer ni bigini Merci beaucoup. TM1, j'ai parlé sans faire. Voilà. Donc, maintenant, on doit faire la question posée. Ou bien, tu me faire la question posée. Mais tiens, oui, ok, il n'y a pas de souci. Non, même mon roi, ça va, mon roi, ça va. Bonsoir. C'est les camarades de Tom Mali. Je voudrais savoir, c'est une toute première fois. On a eu le stade 26 mars. Il me fait cadeau. Il concerne les problèmes de l'État de l'Union. L'artiste international, je vais les marquer par les pays international côté de international à Maroc. Merci. Donc, là, ça va faire un jabi à nos fait. Voilà sa question dans la Nyaminyana. Na jabi be, voilà na jabi be, avec ta question là. Votre question là, où est ma jabi? Oui, je réponds. Il n'y a pas de souci. Toutes les questions sont les bienvenues. Merci. Bon, maintenant il faut là, et bien international, tu m'as quoi donc, international, nous verrons où est la France. Stade comme donc, cadre international, il y a moyen de se faire nous satisfaire. Merci beaucoup. La question posée. Pour le concert où l'enfant est artiste dans le plateau, D'accord. Donc, il parle ni Biggie Gaïa Salam alaikum, Marwan HD Communication. Et au fait, nous parlons de retrouver. Et nous avons un plateau là, où on continue. À te griller, on continue. Et nous avons un plateau là. Plateau, mais on va te griller les fois. Oui, il faut, pour ma fille. Artiste, il y a un plateau qui vous a de bala. Peut-être que nous avons $1 autant d'oeil.
Note, ni y'a ma ta plateau kan, agenda na togoya de don. Parce que bɛɛ y'a lakɔlɔsi sini ye seli ye bisu na 2h du matin na anw donna Mali la. Donc ni y'a ma se ka taa plateau la, laadala ko la an bɛ taa plateau la. Zena taa de b'a tɔ. Sanko de y'a ta. U ka ticket tɔ minnu bɛ hali bi, u k'u teliya parce que nombre kura min farala kan n'o fana banna foyi tɛna fara kan donc an tɛ fɛ mɔgɔ si ka dommage sɔrɔ ani fana concert laadala ko la mɔgɔ baden bɛ an kanubaga caman bɛ u bɛ kɛlɛ kɛ aw ma bɔ joona c'est vrai retard bɛ se ka bɔ kɔnɔ mais Zena 26 mars anw dalaman de don ni chambre yɛrɛ bɛ sɔrɔ 26 mars kɔrɔ an bɛ su donc ka bɔ joona pour que ko in ka daminɛ joona a b'olu dɔrɔn de bolo a tɛ mɔgɔ si bolo. mais an bɛ se ka heure jumɛn an bɛ se ka heure ni dɔ fɔ wa. Bon, ne kɔni b'a dɔn 18h40 o b'a sɔrɔ ne ye n ka maɲɔgɔnmaw ta. Depuis 10h aw sɔrɔ donc ni sali fɔra heure ka tɛmɛ 18h kan i bɛ yen. K'an ka alamisa kunnafɛn den ta. Ka taa jɔ 26 mars parking kɔnɔ. Bɔlɔdi k'a fɔ dɔrɔn le compte à rebours tonton Fall aw bɛna yɛlɛ dans 10 secondes. Ni 19h pile y'u sɔrɔ yen 19h pile a bɛ daminɛ. Kuma banna ko n'aw sera yen nɔ à partir de 18h concert bɛ daminɛ. Cɛ bɛna min f'i la. Allez, bon, la sécurité, allez-y là, vas-y. Filanan bɔra donc filanan min bɔra ni min a ta ka sɔrɔ concert heure ma se ni sera mɔgɔ bɛ yaala la kɛnɛmana la tɛna don donc bɛɛ ka t'i ta ta guichet kɔnɔ bɛɛ ka don an ma kuma ala ɲinama n'ala y'an si tɛmɛ samedi don kan aw bɛna ko kura ye Palmer ko ni denkini ko la o b'aw kɔnɔ. Donc Ismaël Balodi, an b'a dɔn concert tɛ se ka kɛ ni sponsor tɛ dɛmɛbagaw bɛ yen nɔ minnu y'an dɛmɛ cogoya min na ko in an bɛ se ka bonya donc n'a sɔrɔ folikan bɛ se ka ɲɛsin olu ma. N b'a to Palmer ka daminɛ fɔlɔ parce que i b'a dɔn